الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ونشكره شكرا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه ثم نصلي ونسلم على تمان الأكملان على الحبيب البشير محمد المصطفى وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته غر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ambe Allah ta'ala tanu ka wali mando masam do muni tanuni ka kan wati bele jelena ambe ala fo ka ala barkada ka nyini masaba ala fe ala kambe soaba ma fota uni keta wani ngene ta bele jelena ambe kishini na machama nyini masaba ala fe ako shuru aka jona mandika jomi kada ye katime dan fen beka na nyogoma da nyotina dan tuguni no de abal qasimi muhammadul bashir sallallahu alaihi wasallam jomi mbala nati ya Allah ta'ala yi kantoma wa innaka la'ala khulqin adim kafo ko tiɲɛna muhamadu ebe jogo ka ko jogo min b'a la kafo ko jogo belebele do ala ka kisi ni nama caman bɛ a ye a n'a ka so dun kɛ sanumaw a n'a ka sahaba belebelew ani maa o maa y'i senda ani maa kofɔlɔ ninnu senda nɔ kan fo ka taa se wuli don ma an bɛɛ bɛ wuli ala ɲɛkɔrɔ don min an b'a ɲini ala fɛ ala k'o kɛ an bɛɛ lajɛlen ka don na don sɔn hɛrɛma ye o kɔfɛ an ka foli bɛ aw yɛrɛ ye aw ka timinandiya la aw ka wagati di ma alaw taala ye k'aw sigi ka wagati dɔ kɛ amma sabala ka kuma lameni ani ala kira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam aka ladilikanw lamɛli an b'a ɲini ala fɛ waati min dira ala ma ala k'o kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen arijinɛ sɔrɔ sababu ye o kɔfɛ alaw taala ye kuma min fɔ ala kira ma sallallahu alaihi wasallam a ka d'an ye aw ni ne bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka kuma nin de kɔrɔ mɛn a y'i kanto a ka ciden muhamadu ma sallallahu alaihi wasallam kumakan na kuma min ɲɔgɔnna ma deli ka fɔ nabi ɲuman ma kumakan na kuma min ɲɔgɔnna ma deli ka fɔ ciden ma ka da ka alakira ti ciden fɔlɔ ye alakira ti nabi ɲuman fɔlɔ ye bal alakira yɛrɛ de ye laban ye ciden tina alakira kɔfɛ sallallahu alaihi wasallam nabi ɲuman wɛrɛ fɛnɛ tina alakira kɔfɛ sallallahu alaihi wasallam mɛ k'a daminɛ an fa damana kana bila ala ka ciden na alayhi salatu wasalam ala filɛ ka ni kuma min fɔ kira ma a ma ɲɔgɔnna fɔ maa si ma k'a daminɛ nuhan fɛnɛ na ciden sira fɛ kana bila ala ka ciden na alayhi salatu wasalam kuma min fɔlen filɛ alakira ma alayhi salatu wasalam kuma ni ɲɔgɔnna ma fɔ mɔgɔ si de fɛnɛ ma o kuma ni diyara ala ka ciden yɛrɛ fɛnɛ alayhi salatu wasalam kuma ni ye kuma jumɛn ye alaw ta'ala ko alakira ma alayhi salatu wasalam wa innaka la'ala khulqin adim ko tiɲɛna e muhammad i bɛ jogo kan ko jogo min ye jogo la belebele an b'a fɔ mu marabukan na ko a tazkiya ka maa sanuya ka maa ka bila pilasi dɔ la ni pilasi min ka kan ala filɛ k'o de kɛ ala ka ciden na sallallahu alaihi wasallam e kira i bɛ jogo la belebele kɔnɔ e kira i bɛ jogo la sanfɛta sanfɛ e kira i bɛ jogo la cɛɲi kɔnɔna na wa jogo min ka di ni ala ye ka tɛmɛ jogo bɛɛ kan e muhamadu fɛnɛ filɛ k'o de ye jogo masina kɛta ni alaw ta'ala ko maa min ka ɲi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o ka ɲi ala ye maa min sanuya bɛɛ b'a dɔn o ka sanu ala ye maa min kɔrɔta bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o de ye danfɛnw na kɔrɔtalen ye anw de bɛ ɲɔgɔn sanuya ka ɲɔgɔn kɔrɔta an b'a fɔ ɲɔgɔn ma ko karisa jogo ka ɲi o bɛ fɔ dɔ ma ka sɔrɔ o tigilama jogo man ɲi a bɛ fɔ dɔ ma k'o tigi jogo man ɲi ka da ka o tigi man di ye ka sɔrɔ n'i y'a lajɛ a tigilama jogo ka ɲi parce que adamadenya bɛ cogo min na bi a tiɲɛnen don an tɛ ɲɔgɔn ka hɛrɛ fɛ an tɛ ɲɔgɔn tɔgɔ duman fɛ an tɛ ɲɔgɔn ka mankutu duman fɛ an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko nin jogo bɛ an n'an ka bi ɲɛnamaya kɔnɔ nka ni ala yɛrɛ ko maa min jogo ka ɲi an b'a dɔn k'a fɔ o tigilama jogo ka ɲi ka da ka alaw ta'ala de y'an dan ala b'an dɔn ka tɛmɛ anw yɛrɛbakun kan o tuma na ko ala ka ciden ma sallallahu alaihi wasallam wa innaka la ala khulqin adim ko tiɲɛna e muhamadu bɛ jogo kan jogo min b'a la k'a fɔ ko jogo ɲuman don aya wɛrɛ bɛ alaw ta'ala bɛ kuma nin fɔ ye ala ka ciden jogo bonyali ko la o aya ye fɛn jumɛn ye alaw ta'ala b'a fɔ fabima rahmatin min allah nilta lahum walaw kunta fazzan ghaliza alqalbi lanfaddu min hawlik alaw ta'ala ka hinɛ de kama e sera ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ala ka hinɛ de kama i sera ka mɔgɔw don ɲɔgɔn na ala ka hinɛ de kama i sera ka sabali mɔgɔw kɔrɔ o mɔgɔw ti dɔwɛrɛ ye o ye sahaba ninnu de ye ridwanullahi alaihim walaw kunta fazzan ko ni e muhamadu kun kɛra ma jogo tiɲɛtigi ye ghaliza alqalbi i dusukun fɛnɛ ka ja walima i dusukun ka kɛ maa dusuba ye ko tɛ ko i tɛ se ka ko muɲu lanfaddu min hawluk i ka sabaw n'a caya maa ba kɛmɛ ni kɔ ka bɛɛ lajɛlen kun bɛ boli a kɛlen bɛ i n'a fɔ hali dutigi dɔ bɛ yen a tɛ se ka dudenw fara ɲɔgɔn kan ani muso si tɛ ku n'a ye muso min ta a b'o bila n'a ye dɔwɛrɛ ta a b'o bila n'a ye dɔwɛrɛ ta a b'o bila a bɛ fɛn fɛn bila a bɛ jogo dɔ de fɔ o la ko nin jogo b'a la o de kama ma se k'a mara a ye nin fɛnɛ bila nin jogo b'a la o ma se k'a mara a ye sabanan fɛnɛ bila ko jogo dɔ de b'a la ma se k'a mara dɔnnikɛlaw ko e yɛrɛ de fɛnɛ jogo man ɲi munna muso dancogo ni cɛ dancogo bɛɛ b'a dɔn ala ye hakili min di cɛ ma a m'o di muso ma
ala ye faamu min di cɛ ma m'o di muso ma ka caya ma fɔ n ko muso kelen kelen tɛ yen mun hakili man bon n'a cɛ ta ye ma fɔ n ko muso kelen kelen tɛ yen mun ka faamu man bon n'a cɛ ta ye nka ala ye faamu min ni hakili bonya min di cɛ ma ala m'o ɲɔgɔnna ta k'o di muso ma e dɛsɛra k'i muso mara ka sababuya kɛ ko nin jogo bɛ ala ne ma fɔ n ko ni a bɛ ala sɔsɔ la n kan t'o ma dɛ mɛ aw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ adamadenya mara muso min ka fini ko muso tɛ yɔrɔ furan muso denw bɛ ta muso ka tobili bɛ ta nin jogo minnu bɛ yen e kan ka sabali muso kɔrɔ ninnu na parce que ni e ko fɔ i ka laɲini bɛɛ dafalen ka sɔrɔ muso la e ni muso si tɛna bɛn i bɛ fɔlɔ bila ka filanan bila ka sabanan bila ka naaninan bila a labanna mɔgɔw bɛna mun fɔ ko karisa yɛrɛ de tɛ mɔgɔ ɲuman ye a tɛ se ka mɔgɔ si de denmuso mara bamananw ka kuma ko n'i ye kɛlɛ 10 kɛ 9 na n'a fɔra k'i jo bɛ a la 10 n'i y'o kɛ dɔrɔn mɔgɔ b'aw k'i jo b'a la nka i fana ka sabali o b'a yɛrɛ k'a fɔ i fana bɛ fɛ ka dan tɛmɛ parce que kɛlɛ kɛbaliya o ka fisa ka tɛmɛ jo ɲini kan o tuma ala ka ciden sallallahu alaihi wasallam ale sera ka diɲɛ de mara nka e dɛsɛra ka du mara e dɛsɛra k'i ka baarakɛyɔrɔ mara e dɛsɛra hali bilara jama ɲɛmɔgɔya min na e dɛsɛra k'a mara ala ka ciden sera ka sahaba sugu bɛɛ lajɛlen mara maa minnu bɛ yen k'o ka jan o kun bɛ yen maa minnu ka surun o kun bɛ yen mun ka kuma ka ca o kun bɛ yen mun yɛrɛ tɛ kuma pewu o kun bɛ yen mun finnen don o kun bɛ yen mun jɛlen don o kun bɛ yen mun bɔra jamana wɛrɛ la nin bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ala ka ciden kɛrɛfɛ sallallahu alaihi wasallam ala ka ciden sera ka nin adamaden bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ lajɛlen kun a bɛɛ sabalila ala ka ciden yɛrɛ fana kɔrɔ kira fana sabalila bɛɛ kɔrɔ o de kama ala ta'ala y'i kanto walaw kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik ko ni kun kɛra maa dusu tiɲɛnen i kun kɛra maa jogo kolontigi ye i kun kɛra maa ye maa min dusukun jalen don lanfaddu min hawlik i ka sahaba bɛɛ lajɛlen kun bɛ boli ka bɛɛ kun b'a yɛrɛ ɲini a bɛɛ kun bɛ taa yɔrɔ la mɛ e ka sabali ani i ka muɲu ani i ka jugu ɲumanya ko de kɛra sababu ye ni sahaba bɛɛ lajɛlen sera ka fara ɲɔgɔn kan ala ta'ala yɛrɛ alakira mankutu nin na sallallahu alaihi wasallam an b'a ye k'a fɔ nin jogo la belebeleba ye a ma ɲɔgɔn fɔ ibrahima ma a ma ɲɔgɔn fɔ musa ma a ma ɲɔgɔn fɔ isa ma a ɲɔgɔn ma fɔ zakariyaw ma a ɲɔgɔn ma fɔ ismail ma a ɲɔgɔn ma fɔ isaki yɛrɛ fɛnɛ ma a ɲɔgɔn ma fɔ haruna ma a ɲɔgɔn ma fɔ yusuf ma maa ba fɛn fɛn fɔra kuranɛ kɔnɔ ala ma nin jogo ɲɔgɔnna fa si ma jogo min fɔra ala ka ciden ma sallallahu alaihi wasallam o bɛ mun yira an na o b'a yira an na ko ala ka ciden kun ye maa jogo batigi ye imamu bukhari rahimahullah a nana ni hadisa dɔ ye ko ala ka ciden sallallahu alaihi wasallam ala kɛra fatulen ko u ye aishatu ɲininka ala ka ciden jogo la alayhi salatu wasalam ɲininkalikɛla dɔ taara aishatu ma ko yala ala ka ciden jogo kun ye mun ye aishatu y'a tigi jaabi kumakan kelen ko kana khulquhu alquran ko ala kɛra jogo kun ye kuranɛ de riwaya dɔ bɛ abu dawuda nana n'o ye a ka sunanu kɔnɔ ko ɲininkalikɛla ye aishatu ɲininka radiyallahu anha yala an ba aishatu i cɛ kɛra jogo kun ye fɛn jumɛn ye ko aishatu y'a tigi jaabi a ko awalam taqra alquran yala karisa i ma kuranɛ kala wa faqala laha bala o tigi kanto aishatu ma ko awɔ ko n ye kuranɛ kala a ko kana khulquhu alquran ko ala kɛra jogo kun kɛra kuranɛ de ala kɛra jogo kɛra kuranɛ ye kuma laɲini mun ye kuranɛ ye fɛn o fɛn daga kan k'a kɛ ko mɔgɔ si ma kɔn alakira la sallallahu alaihi wasallam ma kɛli la kuranɛ ye fɛn o fɛn haramiyakaw kana nin k'a ya yɔrɔ ma janya ka bɔ a la maa si ma yɔrɔ ma janya ka bɔ a la ka tɛmɛ alakira kan sallallahu alaihi wasallam wama ataakum rasulu fakhuzuhu wama nahakum anhu fantahu ko ni kira ye fɛn o fɛn di aw ma k'a minɛ a kɛlen bɛ komi ala yɛrɛ de y'a di aw ma ni kira y'aw bali ka bɔ fɛn o fɛn na k'a ka yɔrɔ ma janya ka bɔ a la k'a ka yɔrɔ ma janya ka bɔ a la kɛlen bɛ i n'a fɔ ala yɛrɛ de ko k'aw kana nin baara kɛ o b'a yɛrɛ k'a fɔ ala ka ciden sallallahu alaihi wasallam a kɛra maaw la juguba ye a kɛra maaw la ɲɛmɔgɔ ye a kɛra mɔgɔw ka nin lahalaba ye munna aishatu ye ɲininkali jaabi kumakan kelen k'a jogo kɛra kuranɛ ye ka sababuya kɛ fɛn damadɔ ye o fɔlɔ de fɔlen filɛ ye a filanan maloya kun b'a la alhaya k'ala ka ciden kun bɛ maloya kosɛbɛ sallallahu alaihi wasallam hatta ali sahaba min ka maloya fɔra ka tɛmɛ sahaba bɛɛ kan o kɛra sayidina usman zunurain a fɔra k'ale de kun bɛ maloya kosɛbɛ sayidina usman k'i ɲɛ n'a ɲɛ kunti bɛɛ sayidina usman ala ka ciden yɛrɛ maloyara ma sallallahu alaihi wasallam ko don dɔ ala ka ciden sigilen tora fini min bɛ a la fini ni samana ka bɔ a kiminigoro la dɔɔni ka da ka kira ka fini don cogo a bɛ tafe de siri a sigilen tora fini bɔra ala ka ciden kiminigoro la a b'o la yɔrɔ min abu ka siriki donna ala ka ciden ma fini labɛn o kɔfɛ umar bin khatabi donna ala ka ciden ma fini labɛn ko suman donna yɔrɔ min aishatu sigilen don a b'a ka jateminɛ
alakira sina ka fini na bɛn a y'a yɛrɛ meleke k'a yɛrɛ datugu k'a yɛrɛ sigi usman bɔn affan donna ani usman tilara ci la waati min usman taara jaishatu sigilen b'a kɛrɛfɛ a bɛ ka nin bɛɛ jateminɛ aisha radiyallahu anha ninnu bɛɛ taalen kɔfɛ a ma gɛrɛ a cɛ la a ko alakira n ye fɛn dɔ yɛlɛma ma faamu dɛ ala ka ciden ko a ma alayhi salatu wasalam ko ye mun ye a ko ne fa donna k'e to nin cogo la i ma i yɛrɛ labɛn i ma fosi yɛlɛma umar bin khatabi fana donna i ma yɛlɛma si don a la mɛ usman nalen e y'i ka fini meleki i yɛrɛ la ka fan bɛɛ lajɛlen datugu i y'o kɛ mun kama yala usman ka fisa ni umar n'a bɔ ka sirigi ye wa a ko aisha t'o tɛ dɛ a ko alahu taala yɛrɛ bɛ maloya usman ma mɛlɛkɛw bɛ maloya usman ma yala ala n'a ka mɛlɛkɛw bɛ maloya mun ma e tɛ fɛ ne ka maloya o ma wa ala yɛrɛ bɛ maloya usman ma mɛlɛkɛw bɛ maloya ma e tɛ fɛ ne ala ka ciden ka maloya usman ma wa alahu taala y'o bonya ta k'a di usman bɔn affan ma radiyallahu anhu an b'a ye k'a fɔ maloya kun ye ninnu bɛɛ taabolo ye mɛ usman na ka maloya bɛɛ k'a ka maloya kun bɛ bila ala ka ciden ka maloya saki kɔnɔna na alayhi salam ka da ka mankutu dɔ dara ala ka ciden yɛrɛ la maloya la alayhi salatu wasalam ko ala kira kun bɛ maloya ka tɛmɛ pogotigiw kan min al-awatik fi khidriha muso fɔlɔlama kun arabuw fɛ yen n'i kɛra muso ye yanni ka furu o kun bɛ bugunin dɔ de dilan k'i bila a kɔnɔna na bugunin dɔ o b'o de dilan k'o bila a kɔnɔna na o bugu k'i to du kɔnɔna na cɛ damadɔ dɔrɔn de bɛ yen ni mun bɛ se ka ɲɔgɔn ye i yɛrɛ wolofa i n'o bɛ ɲɔgɔn ye i balimakɛw i n'o bɛ ɲɔgɔn ye n'a bɔra o la i bɛ cɛ sabanan min ɲɛ la o bɛ k'i furu cɛ de o fana bɛ kɛ don na don min na i bɛna bɔ i ka bugunin kɔnɔ k'i kɔɲɔ sɛnsɛn ka t'i di furu cɛ ma n'o tɛ i ni cɛ si tɛ ɲɔgɔn ye o muso bɛ bɔ don min k'a bɛ maloya ka tɛmɛ fɛn sugu bɛɛ lajɛlen kan parce que a tɛ wali cɛ ya ɲɛ la yɛrɛ kuma t'a jɛ ka gɛlɛya fɛn o fɛn tɔgɔ ko malobaliya ale t'o dɔn ale lamɔna maloya de kɔnɔ hatta o ka du n'a bonya ale ni mɔgɔ tɔw tɛ soden kelen kɔnɔ dɛ yɔrɔnin dɔ de bɛ dilan ka d'ale ma ko al-khidir ale bɛ do de kɔnɔna na ani mɔgɔ si tɛ ɲɔgɔn ye sira la o muso bɛ bɔ don min a bɛ maloya hali a ja yɛrɛ ma bon o muso n'a ka maloya ko ala ka ciden kun bɛ maloya ka tɛmɛ o muso masina kan kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashadda haya'an ko ala ka ciden kun ka maloya kun ka bon min al-awatiqi fi khidriha ka tɛmɛ muso kan muso minnu bɛna kan hɔrɔnya ka bɔ bugunin kɔnɔ doni ma ko ala ka ciden ka maloya kun ka bon ka tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan o tuma na n'an ye nin bɛɛ ye alahu taala yɛrɛ seereyara ka kun bɛ maloya a muso seereyara ka kun bɛ maloya sahabaw ka seereya filɛ k'ala ka ciden kun bɛ maloya sallallahu alaihi wasallam an minnu ko an y'ala ka ciden tiɲɛtabaa ye an y'ala kɛra nɔɔrɔbilabaa ye anw ka maloya bɛ cogo di an ka maloya bɛ cogo di du kɔnɔ an ka maloya bɛ cogo di bɛɛda kan an ka maloya bɛ cogo di baarakɛyɔrɔ la an ka maloya bɛ cogo di mabili kɔnɔ an ka maloya bɛ cogo di voyage sira fɛ hali an ka maloya bɛ cogo di misiriw kɔnɔna na ala batuyɔrɔ la an b'a dɔn an ye maloya faga dɛ an ye maloya da k'a kantigɛ dɛ cɛ ka maloya bɛ yɔrɔ jumɛn bi muso ka maloya bɛ yɔrɔ jumɛn bi muso yɔrɔ bɛ yen o kun tɛ ye munna ka da k'a kun bɛ maloya an ka makɔrɔbaw b'a baro f'an ye kunun hali muso tɛmɛtɔla n'a ye cɛ jama ye a b'o sira bila de a bɛ taa munumunu a bɛ taa sira wɛrɛ ta n'an ma o sira bila n'a fɔra k'a ka tɛmɛ jagoya la hali a taama cogo i b'a dɔn a la a senw bɛ fereke kuma dɔ la a bɛ kɛ i n'a fɔ a bɛna talon ka bɔ ka bin ka da k'a bɛ maloya nka bi musow bɛ cɛ jama cɛci ale yɛrɛ ti fɛn fara a ka yɛgɛbɛ kan a ti fɛn fara a ka taama cogo kan fo n'a ɲɛ dara walicɛw kan waati i b'a ye démarche fɛn fɛn kun tɛ yen o démarche de bɛ ta taama cogo fɛn fɛn kun tɛ o taama cogo de bɛ ta o kuma magamani fɔ fɛn fɛn kun tɛ o kuma magamaniw de bɛ fɔ o baro de bɛ jagoya bila walicɛw la hali an ka kungo kɛ yɔrɔw la bɛ ji diba maaw ma jɔn don musow tɛ hali jɛnɛjɛ kɛyɔrɔ la a ye ji minɛ aw k'a min musow tɛ a y'aw sen ko a y'aw bolo ko yan musow tɛ a ye ni ɲɔ minɛ a k'a di moriw ma musow tɛ olu de bɛ yaala ni ɲɔgɔn cɛ wa o musow de fana bɛ tanu ko mɔgɔ ɲumanw don ko ka da k'a kololen don dɛ hali jamajɛ yɔrɔ la k'ale de bɛ baara bɛɛ kɛ balimamuso i kololen don tiɲɛ don mɛ danni ka baara ye muso ɲɔgɔn cɛ la i kana don walicɛw cɛ la maloya t'a la kana sɔn ma bada maa si kan'i nɛgɛ e ka baara ka ɲɛsin walicɛ ma maa o maa bɛ ɲɛsin walicɛ de ma baara la i ɲɛna maloya farala de ka bɔ i ɲɛ la i ɲɛna maloya a faralen don pewu o de kɛra sababu ye ka maloya fara e yɛrɛ ma maloya n'a fɔra k'e ka den lamɔ o kɔnɔna na ko den fana k'a lamaloya o fana bɛ gɛlɛya dɛ e t'an ka du kɛcogo la
e mi yɛrɛ ye dutigi ye hali e ka fini don cogo yɛrɛ maloya bɛ min e yɛrɛ n'i ka dutigiya guloki t'i kana kulusi jan t'i la e yɛrɛ bɛ kulotinin dɔ de don dutigi si jɛ san 50 55 60 e b'o lahala la i ye dentigi de muso 3 muso 2 o cɛ i ye i den 8 7 6 ni bɛɛ bɛ du kɔnɔ n'a fɔra e n'i ka dutigiya i k'i sigi du camancɛ la ta fini si t'i la k'i ja i ka kala ka kan ka kɛ kɔnɔbara munnu mɛnɛ ko finteni bɛ yɔrɔ ka kalan maloya bɛ yɔrɔ jumɛn a fɔ e m'i denw ɲɛ jɔ i la nin ko ɲa la i ye maloya tiɲɛ ka tila ka denw fɛnɛ entraîner ka bila malobalaya kan o de denw e ka o baara min filɛ o de nana jouer denw kan ɲɛ b'o de résultat la bi denmisɛnninw bɔcogo la du kɔnɔna na e ka an ka den musomanninw lajɛ ba a jɔn ni kulotinin de tɛ bɔ bi a jɔn ni jipo kunkuruni de tɛ bɔ bi a jɔn ni guloki de tɛ bɔ guloki yɛrɛ tɛ yɛrɛ sunjiɲɛ musomanninw ni fini min bɛ bɔ bi n ko sunjiɲɛ don ka fininin dɔw don ka sin dama k'o de datugu kɔnɔ bɛɛ bɔlen don kɔ bɛɛ bɔlen don fini tɛ disi la a n'o de bɛ ka taa o bɔra e ka du kɔnɔ e n'i ka dutigiya o dutigiya cɛman walima o dutigiya musoman o bɔra e ka du kɔnɔ o filɛ bajanyala la kare kɔnɔ maa si tɛ dɛrɛmɛ kelen don i denmuso la e yɛrɛ tɔgɔ tiɲɛnen don e yɛrɛ bɛ k'o mun kɛ dennajiya ye o dennajiya kɛra sababu ye k'i mankutu tiɲɛ fan bɛɛ bonyati ka kare kɔnɔ bonyati ka misiri kɔnɔ hali ni maaw y'i fo u dusukun bɛ k'i danga k'a da ka i denmuso bɛ cogo min na kare kɔnɔna na maloya tɛ o minnu ye kunun ye o y'a fɔ an ye président kɔrɔ minnu tɛmɛra an ka jamana kɔnɔ yan o b'a fɔ an ye o ka waati la hali muso min bɛ yen n'olu tun bɛ yɛrɛ feere kɛ muso minnu ka baara ye jɛnɛya ye dama a kun tɛ dɔn n'u ka fini don cogo ye dɛ u tun bɛ carte de ta carte i n'a fɔ an bɛ carte d'identité ta cogo min muso jɛnɛyakɛla fana tun bɛ carte d'identité ta ten de o carte d'identité de bɛ to a bolo a ka yɛrɛ feere waati ni a minɛra a b'o de yira n'o tɛ a ka fini don cogo kun t'a yira ko yɛrɛ feere muso don parce que a kunsigi datugulen don a farikolo bɛɛ datugulen don sutura kun b'a fan bɛɛ la sutura kun b'a fan bɛɛ la wa hali kunu yani kira sallallahu alaihi wasallam a kana hɔrɔn muso kun lankolon t'i bɔ dɛ u kun bɛ jɔnmusow de bila olu kun bɛ taa yɛrɛ feere kɛ wa ni kuma fini ye mun fana kun na jɔnmuso de don n'o tɛ hɔrɔnmuso kun tɛ sɔn a ma bala hɔrɔnmuso kun tɛ sɔn a ma o tuma wagatiw yɛlɛmara hɔrɔnya de kɛra jɔnya ye bi ka jɔnya yɛlɛma ka kɛ hɔrɔnya ye o b'a yira k'a fɔ o malobaliya de nana so kɔnɔnaw na dutigi muso yɛrɛ o ka sira t'a la dutigi cɛkɔrɔba ka sira t'a la i bɛ muso yɛrɛ ale min ye dutigi muso ye misɔrɔ t'ale kun na kanw bɔli disiw bɔli a bɛ baara la so kɔnɔna na a n'o baara kelen de bɛ bɔ hali bɛɛ da kan a n'o de bɛ bɔ yen k'a bɛ yɔrɔ furan na a bɛ ji t'a la a bɛ minɛnko la fini yɛrɛ t'i i bɛ don du dɔw kɔnɔ nin n'a ka musokɔrɔba hali guloki t'a kana kanan kolon de bilalen don biribara aw bɛ ka baga denmisɛnninw ma k'a sɔrɔ denmisɛnninw ye nin leçon ta aw yɛrɛ de bolo so kɔnɔna na ka fan bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ka denmisɛnninw to o cogo la o malobaliya de nana jouer bɛɛ lajɛlen ka mɔgɔ si ka sira t'a la an dun ko an bɛ Alakira de nɔfɛ sallallahu alaihi wasallam k'Alakira ka maloya kun ka bon ka tɛmɛ bɛɛ ta kan yala Ala ka ciden bɛ min Alakira ka maloya bɛ yɔrɔ jumɛn na fa ayna haya'u nabiyyi sallallahu alaihi wasallam Alakira ka maloya bɛ yɔrɔ jumɛn an minnu ye silamɛ ye an minnu bɛ Ala ka ciden nɔfɛ kira ka maloya bɛ yɔrɔ jumɛn na an ka sotarama kɔnɔna na kira ka maloya bɛ yɔrɔ jumɛn na bɛ muso denbatigi ye a b'a sin bɔ nin sotarama fa jaman cɛ la a b'o sin ta k'o d'a den ma maloya bɛ yɔrɔ jumɛn sin bɛ ta k'a di den ma a ka sira t'a la hɔrɔn muso yɛrɛ ka fariya i sigilen don walicɛ fila ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ guloki de sama k'o layɛlɛ ka sin nin nabɔ k'o ta k'o de den da tellement an bɛ ɲɛ mɛnna a la sa tɔɔrɔ yɛrɛ t'an si kan tuguni kojugu bɛ ten de o ni kojugu mɛnna sen na kaban maa t'a juguya dɔn maa si t'a dɔn e m'a mɛn ko golo doginan tɛ golo kasa dɔn wa parce que ale mɛnna golo dogin na nin k'i sigi taxi kɔnɔ a b'a ka sin di den ma k'i sigi mobili kɔnɔ a b'a ka sin di den ma hali n'a tiri sigi bureau da la cɛw ni musow bɛ yen hali dɔgɔtɔrɔso dama fo dɔw yɛrɛ b'a ko balimamuso ye tɛ fini biri sin na ten n bɛ ka sin di den ma den nin tɛ sɔn a b'o jalaki de ta k'a da den kan den tɛ nin tɛ fɛn kalama e min ye ba ye e de tɛ sɔn e min ye ba ye e de tɛ sɔn e man kan tɛ k'i sigi walicɛw ni ɲɔgɔn cɛ k'i sin bɔ k'o don den da e man kan tɛ ka sɔn ma o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko o baara taara jouer an kan hali muso minnu kan ka bilasirali kɛ olu yɛrɛ tɛ nin ko ninnu jate ko fosi muso yɛrɛ mana den kelen den fila sɔrɔ ka bɔ dɔrɔn a banna yɛrɛlabila de daminɛra misɔrɔ tɛ siri tuguni kanangolon de bɔnna a bɛ muso caman ɲɛna ni sin jɔlen don waati min na de a bɛ datugu nka ni sin binna a man kan tɛ ka datugu sin binnen tigi min b'a sin datugu an fɛ yan a man jan a bɛɛ kanangolon de bɛ bɛɛ da kan a bɛɛ ninnu man kan tɛ ka kɛ o olu baara minnu bɛ yen n'olu cayara dɔrɔn o de bɛ na ni halaki ye ka da kan o de ye haramu ye o b'a yɛrɛ ka fɔ hali o yɔrɔ fana na an ka hakili to a la baara tiɲɛna dɛ ka baara
k'a tiɲɛ ka taa se niveau fana na niveau min taara se fo muso yɛrɛ ka taga a cɛ janfa kɛnɛ ma. Malobaliya nana ni nin bɛɛ ye o. N bɛ muso dɔ ye n'olu fana bɔra sɔgɔma o bɛ yɛrɛ baaraw de la u bɛ yɛrɛ feere baaraw de la ale ka baara bɛɛ lajɛlen ye o yɛrɛ feerew de ye t'a sɔrɔ k'u ye coxeur ye a bɛ tile walicɛw ni ɲɔgɔn cɛ atelier kɔnɔ garage kɔnɔnaw na mobile ni ɲɔgɔn cɛ k'e ye coxeur ye i bɛ cɛncɛnw feere i bɛ bɛlɛw feere i bɛ gabakuruw feere k'a daminɛ sɔgɔma i bɛ cabine kɔnɔ dɔrɔn mobile tigiw ni ɲɔgɔn cɛ guwanin dɔ jɔlen don o karata buguni aw bɛ tile a bɛ tin min na o tin min bɛ tila ka laban dɔ wɛrɛ la kamalenkɔrɔ lagalagatɔ daji bɔ fana sigilen don ko muso b'ale bolo i muso bɛ tile n'a kun fɛ a bɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ karata buguw kɔnɔ garaziw kɔnɔ dɔw ka atelier kɔnɔ dɔw ka bureau kɔnɔ hɔrɔn muso ka baara kan ka kɛ ne wa kɔngɔ kan ka hɔrɔn muso faga wallahi a man tɛ ka munumunu walicɛw ni ɲɔgɔn cɛ ta an bɛ arabu k'u ka talen na ko tamutul hurra wala ta'kul bisadiha hɔrɔn muso bi sadi nka gɛlɛya t'a bila bada k'a k'a yɛrɛ feere a ka sin a k'a ka sin sɔngɔ ka k'o minɛ ko hɔrɔn muso bi sa a tɛ sɔn ka nin baara kɛ a bada mɛ ni lajɛ hali minnu filɛ yɛrɛ feere la bi jɔnw don jamu jumɛn b'o la hali muso bɛ kɛ furu la bi a cɛ kunna mɛ i bɛ taa sɔrɔ a b'a ka den wɛrɛ wolo cɛ ka furu kɔnɔ ka sɔrɔ cɛ den tɛ muso yɛrɛ b'a kalama maloya bɛ yɔrɔ jumɛn balimamuso minnu bɛ dumuni kɛ bɛda la i taatɔ la buru b'i bolo i b'a tufa yan sugufa jama maloya bɛ min hali i bɛ i ka jisuma min i ka boisson min i b'a la sugufa jama maloya bɛ min hatta hali baroda la ka yɛlɛ kata furumuso hɔrɔnmuso i b'i to so kɔnɔ k'i muso yɛlɛ kan mɛn kɛnɛ ma maloya bɛ yɔrɔ jumɛn ni maloya yɔrɔ jumɛn maloya si tɛ k'a ye ten dɔrɔn ale kan ka fɛn o fɛn kɛ walasa ka maloya sɔrɔ o maloya si t'ale yɔrɔ la n'e ma maloya sɔrɔ nin na e bɛ se ka den jumɛn na mɔ k'o den ka kɛ den ye mun bɛna maloya mɔgɔw ma o kuma si t'a la e tɛ se ka den si de sɔrɔ k'o den bɛna kɛ den ye mun bɛna maloya mɔgɔw ma nin n'an ka servidaw tiɲɛ bi nin n'an ka sugu kɔnɔnaw tiɲɛ bi ka d'a kan a bɛɛ kɛra ye hali muso minnu sigilen don k'u bɛ feere la sugu kɔnɔna t'a sɔrɔ ni dumuni waati sera u bɛ dumuni kɛ cogo di ale yɛrɛ bɛ feere la a da wagalen don ni nɔgɔma ye lɔgɔma bɛ ka da kɔnɔna sɛgɛrɛ a bolo kelen jalen don kiliyan kɔrɔ k'a bila yan b'a ka tabali kan a bɛ dumuni na a bɛ feere la nin bɛɛ b'a la maloya tiɲɛna de an tɛ ka nin si jateminɛ fɛn ye nin bɛɛ lajɛlen kun ye maloya de wallahi maloya tiɲɛna a tiɲɛna pewu an ye fɔlɔmɔgɔw la gosi ni fɛn dɔ ye o maloya b'olu yɛrɛ la bi ka tɛmɛ anw kan ne de la k'a fɔ n ko yanni muso kun ka furu fini don kun tɛ wajibi ye muso kan muso kun bɛ lɛnpɛn de siri bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko pogotigi don ani lɛnpɛn bɛ to ɲɔgɔn na hali a tɛ fini dɔn yɛrɛ lɛnpɛnin de b'a la o jiginnen don mɛ ni cɛ bɔra nɔfɛ dɔrɔn k'a bɛna furu a bɛ kalisɔn fitinin dɔ don lɛnpɛn kɔrɔ mɔgɔw b'a dɔn n'o taamasiyɛn ye ko muso maminɛlen don ani balokuyali ka surun wa muso maminɛlen don ni furu waati sera lɛnpɛn bɛɛ bɛ bɔ a la o bɛ fini de siri a la sisan o b'a yira nin takuma man jan a cɛla la nin de kun bɛ kɛ n'a furula kaba lɛnpɛn tɛ siri tuguni fo ka saya s'a ma ale ni lɛnpɛn banna sa fo n'a kɛra ɲɔgɔnna denmisɛnnin fitinin wɛrɛ ye n'o tɛ ale bɔra lɛnpɛn donnaw ka hukumu kɔnɔna na ale ta kun bɛ kɛ ten n'a furula kaba banna i t'a kunnankolon ani misɔrɔ don ani guloki don a bɛ fini yɛrɛ siri a tɛ lɛnpɛn don tugun hali n'a kunnankolon bɔra mɔgɔ k'e ma furu wa o t'a kɛ ni silamɛya ye dɛ o b'a kɛ n'a ka furu de k'e tɛ muso furulen ye muso furulen kunkolo kan ka labila bon anw mana sigi bi ko lajɛ ko fɔlɔmɔgɔw kun bɛ lɛnpɛn don an bɛ yɛlɛ fɔlɔmɔgɔw kun tɛ ko kalama dɛ o tuma fini kun t'aw bolo wa nka bi musomaninw bɛ ka mun dɔn bi kunu lɛnpɛn donnaw ma fusa n'a ye ka fisa n'a ye o kunu lɛnpɛn donna ka fisa n'a ye parce que ale yɛrɛ balokuyalen don fini min b'ale la bi yɔrɔ jumɛn bɛ yen n'o ta ka ye maloya bɛ yɔrɔ jumɛn hali misi minnu bɛ organise an fɛ yan lɛnpɛn don ma fusa ni nin n ka waati bɛ se lɛnpɛn de bɛ don kalisɔni bɛ dugu ma lɛnpɛn yɛlɛlen don sanfɛ u bɛ munumunu na walicɛw ni ɲɔgɔn kunun ta ninnu u bɛ taa forola taga la u bɛ t'u ka ji ta la u bɛ taa baara wɛrɛ la nka e y'a dabɔ a kama de k'i waraka i n'i ka kalisɔn ani ka lɛnpɛn ka na walicɛw ɲɛkɔrɔ k'olu k'i fari lajɛ ni mun ta ɲɛna ni mun ye ko ka piri d'o ma k'i ka hɔrɔnya feere avion billet fitinin kama ka bɔ Bamakɔ ka taa Faransi o ye mun ye o bɛ maa don arijinɛ kɔnɔ e k'i ka danbe feere k'i ka hɔrɔnya feere o fa fana sigilen don nisɔndiya la k'ale den de kɛra misi ye walima balimakɛw bɛ nisɔndiya k'o den kɛra misi ye a ye ka diɲɛnatigɛ ka tiɲɛ ten ko karisa kɛra misi ye yan'a ka kɛ misi ye a tɛmɛra sira jumɛn fɛ a tɛmɛra walicɛ joli ka tigɛ kɔnɔ a tɛmɛra fini don cogo joli de la diɲɛ bɛɛ ma warakale ye wa a image tɛ to an ka archive la wa a tɛ maa caman ka téléphone kɔnɔ wa
halale furulen kɔfɛ dɔ tɛ se k'a kunna danni ni jajugu ye wa kunumɔgɔw ma sɔn mun ma o sɔnn'o ma a bɛ tila k'aw profiter k'a bɛ mun fɔ kunumɔgɔw ma a tɛ se ka fosi fɔ kunumɔgɔw ma o b'a yɛrɛ k'a fɔ an ye lamaloya an y'a ci ka lamaloya k'a daji malo ko kuma t'a la a tɛ cɛ la bi tuguni a tɛ muso la bi tuguni fɛn min ka d'an ye an b'o kuma kɛ fɛn min ka d'an ye an b'o fɔ an mako si de t'a la a ɲa n'a ɲabaliya a bɛɛ ye kelen n'a fɔ an b'a fɔ bamanankan na ko ni gese foro jenina misi ka fosi t'a la sa ale ɲin tɛ ko ale ka sira si de t'a la an fana ta kɔrɔ o de ye bi ka lamaloya tiɲɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ hali funteni mana se e k'an ka bada ninnu lajɛ ko plage bi denmisɛnninw de cɛmanni ni musomanni a bɛɛ wɛrɛ galen don kɛnɛ wa ko faw ta kalama o b'a kalama dɛ a bɛɛ n'a ka caleçon nin n'a ka caleçon nin n'a ka caleçon cɛ ni muso a bɛɛ baluguyalen don olu bɛ ka wariw fara ɲɔgɔn kan waati min masaw b'a kalama aw yɛrɛ y'a dafa olu ka taga tile bɛɛ kɛ k'u taara gun sanfɛ plage la taara gun dɔ sanfɛ ka kulun ta ka taga yen ka taa kɛ tobili banbali ye fo sufɛ ni cɛmanni baluku musomanni baluku olu de bɛ ɲɔgɔn na fo ka taa se a publicité bɛ bɔ a la an ka télé yɛrɛ la bi n'o ye colonne de vacances dɔw bɛ to k'a labɛn ka bɔ yan ka taa jamana dɔ la ka taa jamana dɔ denmisɛnninw bɛ taa mun kɛ o image bɛ bɔ télé la denfaw ta ka janfa dɛ minnu b'aw ka colonne de vacances organiser u bɛ taa jamana fɛn fɛn la o b'a bɛɛ image bɔ an bɛ taa ni jamana na an bɛ taa ni jamana na an bɛ taa yan n'aw taara aw denw bɛ taa ni zoo la n'o ye jardin zoologique ye aw denw bɛ taa yen aw denw bɛ taga ni plage fana na aw denw bɛ fɛn o fɛn bɛ bɔ a si tɛ yɔrɔ ɲuman ye e den bɛ taga yen a kan ka taga jogojugu ta yɔrɔ min na a bɛ ka to o de kala ka tila ka segin ka na n'o ye ka 60 80 100 miliyɔn yɛrɛ da i den kan k'a ka taa jogojugu san ka na n'a ye an ka jamana kɔnɔ na n ta kɛra o de ye ka baara bɛɛ lajɛlen tiɲɛ denmisɛnninw bolo k'o jogo bɛɛ latiɲɛ k'o bɛɛ halaki adamaden ye jogo de ye ni jogo tiɲɛna ka bɔ adamadenya ten Allahu Taala k'an bɛɛ jogo ɲɛ fɛn min tɔgɔ ko maloya Allahu Taala k'a to an bolo ala k'an kisi ka bɔ malobaliya ma ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen kɛra jogo belebele ni Allahu Taala ka ne n'aw bɛɛ k'a taaba ye an bɛ darsu jɔ yan insha Allah wa sallallahu wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yawmiddin wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh